Zambi uka kokaje cakɛda Transparency International Zambi ɲɛmɔgɔ Maurice Nyambe ye a lase VOA ka kunnafonidiso kan Lusaka ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ senna yurukuyuruku kɛlɛli ka ɲinini baaraw taabolo ka gɛlɛ ko min yɛlɛnnen don ka taa diɲɛ fan bɛɛ. Ni waati ninnu na fɛɛrɛ minnu bɛ senna minnu fanga bonyalenba don walasa ka se ka yurukuyuruku kɛlɛ ka bɔ foroba yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na diɲɛ kɔnɔ. Koɲɛw fanga bonyalen don. Maurice Nyambe ale min ye cakɛda Transparency International Zambi ɲɛmɔgɔ ye ko Zambi ale ye yɛlɛma don a ka ko la ni kuru 4 ye. IPC ale ka jate a bɛ daminɛ 1 na ka taa 100 na. Fu o b'a yira k'a fɔ ko aw ka cogoya man ɲi yuruguyurugu fanfɛla la. O ye juguman ta juguman ye. 100 o b'a yira k'a fɔ aw ye jamana ye mun ni ale ka mara jɛlen don kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛliko la. Ni san 10 laban ninnu kɔnɔna la Zambi kow firila fɔlɔ. O kɔfɛ ni san 3 laban na an ye jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ mun bɛ bɔ 33 la ka na 100 la. Bi an nana 37 la. Ni cakɛda kulu in n'o ye Transparency International ye APC n'a ye bolongɔni turu ni hakilina fɛɛrɛw kan min bɛ ka laɲini diɲɛ jamana caman fɛ walasa ka se ka dɔ fara baara fanga kan. Yurukuyuruku bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ forobacaw la ko k'u labɛnnen don ni hakilina taabolo kura wɛrɛw ye ani ka fara sɛgɛsɛgɛli baaraw hakilinaw sigili kan sen kan. A kulu n'o bɛ wele ko APC ye yurukuyuruku yira de i n'a fɔ taabolo gɛlɛnba min bɛ dan sigi fanga la ani ka fara kɛnyɛrɛye caw kan. Duniya waribonba FMI ka san 2023 kunnafoni gafe labilalen senfɛ ye a yira k'a fɔ ko mara kɛko ɲuman ani ka fara yurukuyuruku kɛlɛli ka Zambi b'a yira de k'a fɔ ko dɔ faralen don yurukuyuruku fanga kan u ka jamana kɔnɔ ani fɛnɛ ko ka fara fɛnw sɔngɔ yɛlɛni kan fo ka taa se cakɛda minnu bɛ sigi sen kan jɔli baaraw kan k'olu ka baaraw ɲinini dayɛlɛni walankatara jamanatigi kɔrɔ Edouard Chaga Lungu ka jamana mara senfɛ san 2015 ka se san 2021 ma. Ni bataki kofɔlen min labilala FMI fɛ ye a yira fɛnɛ ko nafolobamugu camanw de bɛ minnu bɛɛ lajɛlen ladonna sɔrɔ yiriwali sira baara dɔw fɛ walasa ko ka se k'u ka foroba yɔrɔw labɛn i n'a fɔ sirabaw dilanni ko n'o baara dɔw yera i n'a fɔ sirakuraw dayɛlɛli ka ɲɛsin yurukuyuruku ma. Julie Shibita hakilina baara minnu sira dayɛlɛna sɔrɔ nasiraw fɛ ani fɛnɛ ka fara baara siraw dayɛlɛli ka jamana kɔnɔna la ka ɲɛsin Zambi musow ma sigira sen ka baɲumankɛ tɔn fɛ min ka baara bɛnnen don hakɛw lakɛɲɛni ma cɛw ni musow fan fɛ ye a lase ko muso minnu tun bɛ ɲɛkunya la Zambi jamana kɔnɔ ko olu caman baw de ye gɛlɛya sɔrɔ politiki sira nasiraw fɛ ani ka fara yuruguyuruku siraw kan. Ye ɲiningaliw jaabi min bɛ tali kɛ u ka kɔkɔrɔmadonni kan. An ye wulikajɔ kɔkɔrɔmadon baaraw kɛ walasa dɔ ka se ka bɔ yurukuyuruku la. O ka se k'a to musow ka se ka wuli k'u yɛrɛ labila ni ka dɛmɛ kɛ ka taa u ka sigiyɔrɔw yiriwali ko kun kan. Yurukuyuruku tɛ ye min na. Baw yurukuyuruku ale de kelen don ka musow fanga dɔgɔya u ka marali baaraw la. Ani fɛnɛ ka fara u ka ɲɛkunya ɲini kan n'o bɛ wele ko leadership nanzarakan na. Kabiri Zambi jamanatigi Hakende Hichilema sugandira ka bila jamana faga kunna. Y'a ka wulikajɔ fanga bɛɛ yurukuyuruku kɛlɛli ma a ye layidu ta k'a fɔ ko nin ko in ko yafa tɛna k'a ma abada baw ko taabolo gɛlɛnba de don. Félix Nunkuluza ni ale ye Zambi nafolosoba n'o bɛ wele ko Trésor de la Zambi o ɲɛmɔgɔba ye dɔ fara a ka wulikajɔ baaraw kan ni mara kɛko ɲuman ye walasa ko ka se ka yurukuyuruku kɛlɛ a ye nin laseli ninnu kɛ lajɛrɛ senfɛ Washington a ko an ye cakɛda dɔ bila sen kan mun bɛ se ka nafaw minɛ ye ani ka fara yuruguyurugu kɛlɛli cakɛdaso kan. An ye cakɛda wɛrɛ bila sen kan mun ka baara ye nafaw kaniyɔrɔ ye. Cakɛdaso mun sigilen don yuruguyurugu kɛlɛli ko kan ale ye foroba cakɛda 21 de ye finitigilakaw ani yɔrɔ wɛrɛ la minnu bɛ baara kɛ yaasa ka se ka nafa bɛ fan o fan a ka se ka minɛ ni u sɔrɔla yuruguyurugu sababu la. Laseli min kɛra jamanatigi Hakende Hichilema fɛ a ye jalakili kɛ kosɛbɛ ka taa yuruguyuruku fan fɛ min yirala maa caman fɛ i n'a fɔ a ye bolongɔni turu ka taa fanga sinamatɔnw fan fɛ politiki ko kun kan o min fɛnɛ jatira i n'a fɔ subaga gɛn jamanatigi kɔrɔ ale ka fanga mara waati. Zambi jamanatigi sinsinna kan ko yuruguyuruku kɛlɛli ɲɛsinnen tɛ maa si jalakili ma kɛrɛnkɛrɛnnenya fanga sinamatɔnw. San 2022 waati Zambi jamana ɲɛmɔgɔw ye kiritigɛ cakɛda dɔ sigi sen kan sɔrɔ yakubayali ni nafolo ko kun kan min bɛ wele nanzarakan na ko Tribunal des crimes économiques et financiers k'a kun de ye ko ka se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw boloda joona ka tigɛ da yurukuyuruku kow bɛɛ lajɛlen kan nka ko kabiri nin cakɛda in sigira sen kan fo ka se bi ma maa si kelen tɛ yen min sera ka ɲanga a kɔnɔ. Nin tun ye VOA ka kunnafonidila Kati Short ale ka laseli ye ka bɔ Zambi jamana faaba kɔnɔ Lusaka. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré.